balma wani yangma bikibara mambolo kala sama o de ko collectif ante abana touche pas ma condition ni olu e jakuli mun ka laɲini ye ko an ka jamana sharia sunba ale kana fale olu tun kan ka lajɛrɛ ba dɔ kɛ bi ni o ye marche ye marche mun kɔnɔ u tun bɛna yira k'a fɔ kɔni ko olu tɛ jamana ɲɛmaa kɔni a ka président fɛ tuguni k'u bɛ fɛ ko sharia sunba kɔni k'a y'o sɔsɔ waati caman ko donc ko a ka wuli ka bɔ a place la o kɔni o marche ba in ni o tagama in o kɔni o ma bɔ tuguni bi ka d'a kan an ka diinɛ ɲɛmaaw ale ni an ka laadala ɲɛmaaw olu kɔni caman kɔni farala ɲɔgɔn kan ni ka kuma kɛ ninnu fɛ ni maa kɔfɔlen ninnu fɛ cogo min na u bɛ se ka u ka nin ko in kɔni bɔ a ma cogoya min na nin ko in kɔni ni min ye marche ye a kɔni b'a dabila pewu ka d'a kan touche pas ma condition mɔgɔw kɔni y'a yira k'a fɔ kɔni min ye sibiri nata ye ko ni olu kɔni ka laɲiniw ma sabati k'olu bɛ tila ka segin ka na ka marche in kɛ cogo min na ko jamana ɲɛmaa yɛrɛ k'ale bɛ ta ka bɔ jamana ɲɛmaaya la cogoya min na o tɛmɛnen kɔ bonya an b'a yira la k'a fɔ kɔni ko min ye Madu ka journal enquête ye ale kɔni bɛ ka fɛn kuraw fɛnɛ yira nin waati in na kunnafoni laban minnu bɛ yen olu b'a yira k'a fɔ kɔni ko ntɛnɛn su ka dugujɛ tarata la maa dɔ kɔni minɛna sira kɔni kɛlen bɛ maa min na ko o de kɔni bɛ se ka kɛ mɔgɔ min y'a ɲini ka Madu ka journal kɔni faga kunnafoni minnu sera a ma olu y'a yira k'a fɔ kɔni ko an ka finitigiw ye nin maa in minɛ ko ka d'a kan ko sɛgɛsɛgɛli kɔfɛ u y'a yira k'a fɔ kɔni ko nin maa kɔfɛlen tun bɛ Madu ka journal fagara yɔrɔ min na o don su k'a tun bɛ yen wa fɛnɛ ko mɔgɔ min don ko maa kɔni dɔnnen don polisiw fɛ ka d'a kan ko a sen yera kojugu caman na kɔfɛ ani kunnafoni de tun b'an bolo k'a las'a ma bi ani cɛ ka kulomajɔ la